أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ولا أسلمه أنبه أوفو fi befo kasegin gajiye befo ni an tontolai anga émission kono bintene Zikiri plisi sanfɛ n'o ye Seko ani Donko ye. Seko ni Donko sigilen bɛ mun kan? A sigilen bɛ farafinya kan, a sigilen bɛ adamadenya kan, a sigilen bɛ hakilimaya kan, a sigilen bɛ kodɔn kan. Bawo mɔgɔninfin sani ka giri fɛn o fɛn nɔfɛ, giri i yɛrɛ dɔn nɔfɛ fɔlɔ. Kuma dɔ farafina bi degun min kɔnɔ, farafina bi tɔɔrɔ min kɔnɔ, o ye an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ, an ye valeur bɔ an yɛrɛ la, an ye valeur don fɛn fila de la: tubabuya, arabuya. Minnu ye diinɛ kalan arabukan sira fɛ, n'a y'i bɔ a hakilima kelen kelenw na, caman dusukun na olu yɛrɛw kɛra arabu ye kaban. Minnu ye kalan wɛrɛw kɛ nanzara kalan siraw fɛ, n'a y'i bɔ a hakilima kelen kelenw na, a caman hakili n'u dusukun kɛra nanzaraw ta ye. Mɔgɔninfin i bi mɔgɔw ka kan kalan ka i yɛrɛ nafa n'a ye pour que i bɛ kisi olu tɔɔrɔ ma. Mais n'a kɛra sababu ye ka i ba i yɛrɛ la, ka e yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sugu wɛrɛ ye, an b'a fɔ k'o de ye kojugu ye, o de ye bɔnɛ ye. A bɛ fɔ o de ma ko halaki. Ala k'an kisi k'an tanga. O la n baden, n'i y'o action lajɛ, k'o kow taabolo a n'o seginbolo lajɛ, problème baba fɔlɔ min bɛ farafinw kan o ye o ye. Anw fɛ yan fɔlɔ, sani tubabufura ka dɔn, an bɛnbakɛw, an baaramusow, yiri ninnu de tun b'u bolo. Diɲɛ bana o bana mana na, u b'a furakɛ n'a ye. Gilisi ninnu de b'u bolo, n'o y'an ka tu bisimilaw ye. Mais dɔw caman bɛ yen anw b'a kɛ arabukan na. An fɛ min don o tɛ o. N'i y'an ka tu bisimilayi ninnu lasegin ka na arabukan na, i b'a sɔrɔ différence yɛrɛ t'a n'a dɔw cɛ. Dɔw minnu bɛ yen ni kuranɛ ayaw tɛ, Alakira ka duwawu dilenw tɛ, fo an b'a fɔ ten arabukan na, o duwawu bi ta de ko arabuw ka kilisiw. N'u nana fɔ k'i ka kilisiw to yen, o tuma e k'olu ta kɛ. A bɛ komi ni mɔgɔ min ko karisa se b'i ye dɛ, mais kana daga sigi i ka so, i ka du daga jigi.
na daga sigi ne ka so mais i sago t'o fana la ya dɔn kojugu da y'o ye e ka denbaya bɛ balo hɛrɛ la bilen e yɛrɛ bɛ balo hɛrɛ la bilen wa bon ni problème de bɛ anw kan hakili ani dusukun ni ko dɔn o tuma ni min nana fana k'a bɛ farafinw bɔ hakili ka jɔnya la farikolo ka jɔnya la k'a bɛ sira yir'u la pour k'u lakunu an b'a fɔ fɔlɔ ko fɔ an k'o tigi faga an bɛ jogojugu bɛɛ dilan k'a da la hali min t'i la an bɛ nkalonjugu dilan k'a nɔr'i la lagosi fɛn jugu sugu bɛɛ san farafinadenw a y'aw lajɛ n ye wari sɔrɔ tɛ mɔgɔ tilalen ye dɛ mɔgɔ bɛ tila de n'i sera k'i ka jamana mɔgɔɲɛfɛn bɛɛ ye jamana kɔnɔ tuma min ko aw ta don aw yɛrɛ sinsinnen b'a kan ka sɔrɔ aw tɛ siri maa wɛrɛ la hakili bɛ sigi yen de anw b'aw lakunu ka kodɔn sira yira aw la o la bi an ka surun wagatiba dɔ la n'o ye sunkalo ye n'i ye sunkalo fɔ n y'a fɔ n bɛ segin a kan an bɛ ala bato ko ala y'an da de mais an tɛ ala bato arabu ɲɛda kama dɛ an bɛ ala bato ka tugu kira la ko a nana ni min ye ko hɔrɔnya kan b'a kɔnɔ diɲɛlatigɛ ka lafiya kan a b'a kɔnɔ an b'o sira de kan o la n'o wagatiw surunyara fɛn fɔlɔ min bɛ ɲini adamaden fɛ o ye k'i ka kɛnɛya contrôler fɔlɔ bon i bɛna don baara kɔnɔ baara min n'a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni ma baara foyi ma gɛlɛn ni ma ka dumuni to yen ka ji to yen o ka gɛlɛn ni ma dɛ ni kɛnɛya ma ni labɔ k'a daminɛ sɔgɔma ka taa se tile binni ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni tiɲɛ o tuma surtout anw ta ninnu bɛ bɛn tile wagati minnu ma a kanuyalen don an ka kɛnɛya de sabati fɔlɔ ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ o siratigɛ hukumu kɔnɔ an ye subahanallahi fura min dilan parce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛn dɔ dilan e yɛrɛ bɛ kaba a la o mana kɛ diɲɛ bana o bana ye ala ta kɔfɛ fura in bɛ se k'a la a b'an bolo o la n baden an ye fayida kɛrɛnkɛrɛn bi yen fayida min bɛ ka kɛ sababu ye ni muso caman ka diɲɛlatigɛ ɲagaminen don n'o ye denko gɛlɛya ye miliyari bɛ kɛ dɔ kun caman bɛ k'i kun sanu bɛ k'i kun mais n'ala ma den d'i ma baara sɔrɔla i bɛ si ni hami ye i bɛ wuli ni hami ye a bɛ kɛ sababu ye dɔw ka furu yɛrɛ bɛ sa o tuma an y'a laɲini bi ka bɔ ni gindo kɔrɔba ye k'a di ala ɲɛda kama muso min ni bɛɛ ko k'a ti den sɔrɔ fiyewu fɔlɔfɔlɔ mun bɛ kɛ i bɛ muso in bila a bɛ seliji ta n'a ye seliji ta ji in i b'o minɛ musow bɛ fɛn min ye n'a bɛ fɔ a ma ko laada n'a y'o ye o finikolon kɔrɔ dɔ a b'o fana d'i ma ka fara seliji ta ji in kan
muso dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko Seedjou. I bɛna Seedjou ta i b'a sɛbɛn muso in yɛrɛ si jateda la sigiyɔrɔma 7. N'i y'a sɛbɛn muso in si jateda la sigiyɔrɔma 7, wala i b'a sɛbɛn muso furulen bɛ cɛ min ma o si jateda sigiyɔrɔma 2, muso si jateda sigiyɔrɔma 2, n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o ye sigiyɔrɔma 4 ye. I b'o nasi ko ka bɔ wala na. I bɛ sɔrɔ ka don kungo kɔnɔ. Yiri min b'a la ni fiɲɛba wulila, fiɲɛ in fanga bonyana yiri ma, a ye yiri bolo kari ka jigin. I b'o o yiri siri damadɔ bɔ, siri 4. I bɛna n'a ye. I bɛ laada finimolo in sisi k'a ni nasi ɲagami ani seliji ji ka sɔrɔ k'a ni yiri fara ɲɔgɔn kan. Muso in ka to k'i ko a la, a ka to ka i ko nin na dɔrɔn. Masa Taala bɛ den d'a ma, den ko sira bɛ dayɛlɛ. O tuma n baden, nin ye a dilen aw ma dɔɔni fin sira fɛ, n'a nana Ala tɔgɔ sira fɛ, n'a nana karabali sira fɛ a la, ninnu bɛɛ bɛ si ni si tɛ kelen ye. O de la n delila k'a fɔ n ka kuma dɔ la, n ko dɔɔninba, dafɛn si tɛ se ka dɔɔninba juger ni dɔɔninba yɛrɛ tɛ. C'est dɔɔni bi komi su tɔn de. Fɛn caman b'a kɔnɔ n'i t'a kɔnɔ e yɛrɛ t'o dɔn fiyewu. Dɔ de bɛ se ka f'i ye sanfɛ, dɔ de bɛ se ka f'i ye an bɛ nin ko in kɛ tan, an bɛ nin kɛ tan, mais gindo min b'a la jukɔrɔ o tɛ se k'a fɔ e ye, o ka girin. An filɛ ka nin min fɔ, nin ye gindoba de ye, nin ka girin. E yɛrɛ bɛ nin mɛn, e b'a fɔ mais nin bɛ se ka ko kɛ, mais n'i y'a fɔtɔ ye i b'a dɔn a bɛ ko kɛ. Farafindenw, a y'aw ka mɔgɔbaw couverture, a ye birifini t'u kan, aw kana birifini sama ka b'u kan. Bamananw ka kuma do dɛ, ko ni mɔgɔ y'i jan ka ɲɛgɛnɛ kɛ, a tɔ bɛ laban i yɛrɛ disi kan dɛ. Sen dɔ la jamana farajɛ jamana dɔ président nana kuma farafin jamana dɔ kɔnɔ, a ko histoire tɛ farafin na, a digira caman na dɛ. Maaw kan ka fɛn minnu k'an ka symbole ye, k'an k'an ka sorow ye, ni nafa b'o la, anw yɛrɛ bɛ k'o bɛɛ kari-kari ka o bɛɛ fili ka bɔ yen. Mun b'an bolo? An denw b'an u disi gosi ni mun ye sini, k'an to ɲɔgɔn lebu ɲini na, k'an to ɲɔgɔn hayibu ɲini na, k'an to ɲɔgɔn danbe tiɲɛli la. Wari ti fɛn bɛɛ dilan dɛ. Wariw bɛ yen, jɔn kan ka ɲugu olu la. Bilahi, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Hada wa salam.